Maroc masakɛ roi Mohamed VI min jatilen don i n'a fɔ maa limaneyalenba alisilamɛw ka diinɛ ɲɛfɛ a ka dugu la ye wele bila Maroc jamanaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma k'u kana saga faga seliba u ɲɛnamayali don sen fɛ min kan ka kɛ juin kalo daminɛ waati ko baw ko saga dɔgɔyalen don u ka jamana kɔnɔ ka sabu kɛ tilematara ye k'o de kɛra sababu ye ka dɔ fara saga sɔngɔ kan an ka jamana bennen don waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ani sɔrɔ yiriwali siraw o gɛlɛyaw kɔnɔ o de kɛlen don sababu ye ka gɛlɛya caman bin dumuniko fan fɛ Maroc masakɛ ye nin fɔ min kɛra bataki dɔ kɔnɔ k'a lase u ka minisiri fɛ min bɛ diinɛ ko kunna a ko k'a b'a dɔn laya seli nafa ka bon cogo min na alisilamɛw bolo u ka denbayaw kɔnɔ o de kosɔn u ka masakɛ ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila ni nin hakilina ye cogo min na u bɛ se ka ɲina seliba seli o ɲɛnamaya cogo min na roi Mohamed VI a ka fɔla a ka hakilina fɛrɛ dɔ kun ye gɛlɛya ye sɔrɔ kun kan ko min bɛna dɔ fara gɛlɛya fɛnɛ kan a ka jamanaden caman olu fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka sɔrɔta man ca nin y'a san 7 ye Maroc jamana ɲɛsinin don waati yɛlɛma tarakile kɔlɔlɔw ma ko n'o kɛra sababu ye k'u ka biga mara dɔ bɔ o hakɛ la 138 ye san kɔnɔ wa ko nin waati yɛlɛma kɔlɔlɔ min kɛlen don ka dugukolo ja daminɛna u ka jamana kɔnɔ kabiri san 1980 o daminɛ waati la ko biganw dɔgɔyali o de kɛra sababu ye ka dɔ fara sogo sɔngɔ kan o de y'a to sogo kilogramme kɛra 1500 ye Casablanca dugu kɔnɔ min wari ka ca kosɛbɛ maaw ma sebɛrɛ tɛ minnu ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin gɛlɛya sugu ka bin Maroc jamana kan hakililajigila san 1996 waati u ka masakɛ roi Hassan II tun ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan min ni ɲinanta in bɔlen don ɲɔgɔn fɛ